cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Folini tantoli ame olase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔnbɛ an ka kunnafoni sɔrɔ la kayirila k'a fɔ aw bisimila ulayana bamanankan kibaruya san 2026 an ka kunnafoni la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ DIRPA n'o ye an ka fintilakaw ka kunnafoni sira ye olu ye u ka kunnafoni di sira mun u b'a kɛ kalo o kalo a daminɛ ka se ka kuma kɛlɛ laalaw ani an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ wulikajɔ min na k'o ɲɛfɔ maaw ye DIRPA maaw u ye o point de presse kɛ bi sɔgɔmada in na u jabala la ka kuma maaw fɛ ɲɔnɔkaw bara an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ ka bamanciya wale ni jɔkɛ wale tigilama maa caman ka olu daji Irisi ni Mali ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la irisiw ye minɛn dɔw ta ka di anw ma minɛn mun ni a bɛ kɛ sababu ye ka courant di anw ma groupe ni a ɲɔngo seko ni dɔnko kɔnɔna na bugunikaw bara Biennale tamasiyɛn ni o ye mascotte ye o taara k'a di bugunikaw ma Tombouctou mara fɛ san 2027 o kadara kɔnɔna la segukaw bara centre kɔrɛ olu ye u ka san 2026 ani 27 ka a baaraw ka olu nundonni kɛ ni o ye rentrée culturelle ye kɔkankiwɛrɛ na taa ni an ye Niger ani Burkina Faso kaw bara maaw bɔra ka nisɔngoya yirali kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Union européenne bɛ k'i da don Niger koɲɛ mun na ka o walew ka kɔn cogo suguya bɛɛ lajɛlen na indonésikaw fɛ yen nɔ bɔlɔlɔ sira tigɛlen don sifinnakaw la sifinnaka maa camanba ko yaasa bɔlɔlɔ bɛ ka tiɲɛni min lase sifinnakaw ma ka se ka o wulikajɔw ni o baaraw bɛɛ lajɛlen ka o lajɔ ninnu de ye an ka wula in na kunnafoni la bakuruba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye sɔɔni a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An ka fintigilakaw ka kunnafoni sira ni o ye direction de l'information et des relations publiques des armées DIRPA ye a ka point de presse laada do u bolo cogo min na kalo kalo ka se ka kuma malidenw ye cɛfini tabaw bɛ baara mun na u ye o point de presse kɛ bi sɔgɔmada in na u jabala la point de presse mun ni a laɲɛnɛmayara DIRPA a ɲɛmaa fɛ ni o ye colonel major Sulemani Danbele ye a ka nin kɛnɛ in kan kunnafonidila camanba kɛnyɛrɛ ye ani forobara kunnafonidilaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen yaasa lakanako laala bɛ cogo min na bi an ka cɛfini tabaw bɛ ka baara mun kɛ ka se ka o ɲɛfɔ malidenw ani diɲɛmaa ye a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta DIRPA ɲɛmaa ni o ye colonel major Sulemani Danbele a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ
an ka cɛfini tabaw k'u ka wulikajɔw kɛcogo ɲumanw u bɛ ka baara mun kɛ yaasa ka se ka malidenw lakana ko ka o baaraw ka o fo wa tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni an ka kunnafonidilaw bɛ jɔyɔrɔ mun na ko ka kunnafonidilaw ka wulikajɔw fo kosɛbɛ bawo ko anw jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni carili la kunnafoni mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka lakana ni basigi sinsin an ka jamana kɔnɔ ni ka tila k'a yɛrɛ malidenw na ko jamana sibiri ɲɛ kelen o tɛ yen n'an ka cɛfini tabaw tɛ wulikajɔ la fan fana ko territoire fan bɛɛ an ka cɛfini tabaw bɛ ka baaraw kɛ yaasa ka malidenw lakana diripa ɲɛma a ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko cɛfini tabaw galabu fɔni min tun b'u la gale ka malidenw n'u bololafɛnw lakana halisa o galabu fɔni kelen bɛ u la mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ ka baaraw kɛ ko ni an ye misaliya ta ka an ka taji citernunw ka u la escorter ka u la kɔlɔsi ka bɔ taji doniyɔrɔ la fo kana se ka taji di malidenw ma bamako ani mali duguba caman kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw u ye o baara min daminɛ wa u bɛ k'a kɛ ka malidenw ka u lafiya colonel major Sulemani Danbɛlɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛlɛ in bɛ yɔrɔ mun na bi kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ko dɔw bɛ ka kunnafoni cogoya juguya mun ta n'u b'a wele ko terrorisme médiatique a ye o wale kɔn ko nansarala jamanaw ani fo ka taa se kunnafoni sira dɔw olu bɛ ka kunnafoni cɛjugu ka o di maaw ma yaasa ka se k'an ka jamana tɔgɔ tiɲɛ maa minnu ni ŋaniya wɛrɛ t'u bolo dɔrɔn k'a fɔ an ni o man di an tɛ fan kelen fɛ wa u b'an juguya de la ka se ka nin kunnafoni ninnu di an ka tajiko siraw ani fo ka taa se kunnafoni jugu caman ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana image ni o ye ka anw lanɔgɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ani finitigilakaw bɛ ka baara mun kɛ ka se ka population ni o ye société civile ni a ɲɔngo ye ka jama wuli ka bila finitigilakaw la ko a laɲini o de ye nka ko maaw bɛ ka faamu diripa ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko ŋunuŋunukanw maaw k'u kɔlɔsi a la kosɛbɛ cɛfini tabaw ka kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ ni o ye source officielle ye an ka an sinsin olu kan ka kunnafoniw sɔrɔ wa ŋunuŋunukan ninnu k'a fɔ ko bamako bɛ tantɔ gɛlɛyaw bɛ yen nɔ a ŋunuŋunukan ninnu bɛɛ lajɛlen ye jugukanw de ye colonel major Sulemani Danbɛlɛ yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin an ka source officielle ma yaasa an bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ wa ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na maanifinya hakɛw ni o de ye droit international ye droit humanitaire ko anw bɛ an janto a bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko anw bɛ adamadenya hakɛ buruja an ka kɛlɛ kɔnɔna la wa k'o kuma ka bɔ a la bawo k'an ka cɛfini tabaw u jan bɛ o la kosɛbɛ colonel major Sulemani Danbɛlɛ ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko terrain kan kɔsa in na an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ mun kɛ ka se ka maa minnu kunbɛnnen don ni o ye otage ye ka olu labila ani u bɛ ka juguw bɔrɔntɔ cogo min na ka juguw ka minɛnw ka u daji k'u kɛ bugurijɔw ye u bɛ ka dadigi mun kɛ juguw la o de b'a to jamana wɔɔrɔw ani an juguw tɛ fɛ k'an to an ka lafiya ko terrain kan an ka cɛfini tabaw duguma kɛlɛcɛw ani sanfɛ kɛlɛcɛw u bɛ ka juguw bɔrɔntɔ cogo min na an bɛ ka sebaaya sɔrɔ juguw kan o siratigɛ de la an juguw kɔnɔma jugu fara kɔkan juguw kan o tɛ fɛ ka an lafiyalen ye u bɛ fɛ ka an tɔgɔ jugu yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka finitigilakaw ka u kɔkɔrɔma don bawo ko finitigilakaw ka baara a bɛ kɛ anw minnu kama a ka kan an ka finitigilakaw ka u kɔkɔrɔma don n'an ye sigana maa minnu ye walima ni an ye ko ye ko mun cogoya min an ja an ka wele bila finitigilakaw ma joona yaasa u bɛ se ka taa se o maa juguw ma k'u kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen min kɛ ka an ka malidenw ni an bololafɛnw yɛrɛ lakana wa ko cɛfini tabaw ka baara ko k'a fɔ diɲɛma ka se k'a dɔn u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani malidenw bɛ kuma o kuma f'u ye u bɛ u lamɛn kosɛbɛ k'u janto la ka se ka jugu kɛlɛ colonel major Sulemani Danbɛlɛ a ka kɔrɔfɔ la ko malidenw bɛɛ ka fara finitigilakaw kan yaasa an ka jamana kɔnɔ lakana a bɛ se ka sinsin an bɛ to lakanako sira fɛ ɲɔnɔkaw bara an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka se ka jafara wale tigilama maa caman b'a ka o daji ɲɔnɔ a kɔrɔyan fan fɛ ɛrɛmɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka jugu ninnu dɔw bɛlɛn jugu minnu ni u tun bɛ fɛ ka bamanciya walew ka u labɛn an ka finitigilakaw ka wulikajɔw de kɛra sababu ye u ye nin jugu ninnu dalajɛlen ye k'u ye u viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ
ko wulikajɔ nin bɔnna u fɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka nin jugu ninnu ka u daji wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ ɲɔnɔ marabolo ani segu marabolo bɛɛ lajɛlen ɲɔnɔ cercle kɔnɔnaw ani segu a n'a dafɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bakɔfɛyɔrɔ ko an ka cɛfini tabaw ka munumunu fanga bonya mɛ kosɛbɛ yaasa jugu minnu bɛ taa dankari kɛ population civile la ka se ka o jugu kɛlɛ ka maaw ni o bololafɛnw lakana maaw ka se ka t'u ka tile ci n'u ka tile baaraw la ka sɔrɔ u ma siran u ma yirayira mali ni irisi jamana ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko irisiw ye dɛmɛ dɔ ta k'a di an ka jamana ma ni o dɔw bɛ tali kɛ kuranminɛ ni a ɲɔngow la ko in ko a kɛra ka sanga ni marisikalo tile 25 ye an ka base mun bɛ yen ni o ye fintigilakaw ka base san kɔnɔna la senukaw bara yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko irisiw u ka nin dɛmɛ in a bɛ don mali ani irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ka se ka a korogiriya ka kɔrɔsiyɛn ka yɛrɛ jɛma la k'a fɔ anw ye jɛɲɔgɔn minnu ni an bɛ baara kɛ ni a ye a jɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya kan wa a bɛ kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen ka nafa kan irisi jamana kɛ mɛ ka wulikajɔ ni laɲini mun kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ anw dɛmɛ ko nin bɛ don o wale de kɔnɔna la an bɛ waati min na ko bi kuranko gɛlɛya ni o b'an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka dɔ ta o la o siratigɛ de la ko irisiw u ye groupe électrogène ka a caman a girimanba minnu n'u fanga bon kosɛbɛ k'o ta ka o di an ka finitigilakaw ma senu base kɔnɔna la wa ko groupe ninnu a tɛna dan bamako dɔrɔn ma dɔw bɛna taa kolokani ɲɔnɔ ani gawo ni kɛnɛ in kan an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa mun tun bɛ yen o dɔ de bɛ tali kɛ colonel major mahamadu tarawele ma ni ale ye opération olu ɲɛmaa ye ani fo ka taa se irisiw ka maa mun nana ka na ni wulikajɔ in kɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen kun don wa bɛɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jɛɲɔgɔnya ani an ka teriya nin ye o sira ye ka se ka dɔ fara halisa mali ni irisi jamana an ka bolodi ɲɔgɔnma kan kɛnzanbugu commissariat de police maaw olu ye wulikajɔba dɔ kɛ ka jigin mille kɔnɔna la bagadaji ni a nɔkan yɔrɔw la yɛrɛmɛ k'a fɔ bagadaji mille kɔnɔ ɲɛnɛmafɛnw ko olu ɲɔɲɛnen bɛ kosɛbɛ o siratigɛ de la ko selitini tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn kɛnzanbugu polisilakaw olu ye jiginna nin kɔnɔna la mille kɔnɔna la yaasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 waati brigade de recherche maaw ka bɔ commissariat de kɛnzanbugu la olu de ye nin wulikajɔba in kɛ wulikajɔba minnu y'a kɛ bagadaji ni a lamini na u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko miliye o kɔnɔna de la ko u sera ka taa siganama ninnu u taara cun kɛ u kan ka bali u la maa 7 ɲɔngo ni o ye siganamaw ye u ye olu minɛ ani u minɛnen yɛrɛ la k'a fɔ ɲɛnɛmafɛn suguya minnu bɛ yen nɔ o caman yɛrɛ u bolo dɔw tun bɛ k'a feere ani dɔw fana tun ta ye a milan ye u b'a fɔ ɲɛnɛmafɛn suguya min ma ko kawo ani fo ka taa se ɔfu ani ereziliya o n'a ɲɔngo caman u ye o de minɛ nin sifinnaka ninnu bolo wa a yɛrɛ mɛ k'a fɔ fana u ye maa minɛ maa min ka baara tun ye ka se ka ɲɛnɛmafɛn ninnu ka u feere ani sifinnaka minnu bɛ nin réseau in na maa 6 ɲɔngo fo ka taa se maa 7 paw gérant o b'a kɛ maa 7nan ye maa ninnu na ko muso kelen b'a la muso min sisanga bɛ san 28 la kɛnzanbugu commissariat de police u ye nin maa ninnu ka u bila ka taa fɛn min ye tribunal ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw o bɛ ka kɛ yaasa k'a lajɛ maa minnu ni olu nɔ bɛna ye ko na ani u nɔkama minnu bɛ yen nɔ ka se ka o bɛɛ lajɛlen minɛ ko nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bamako cɛmancɛ fan kinw ka o bɛɛ lajɛlen sanuya ɲɛnɛmafɛnw ka o kɛlɛ yaasa sifinnakaw u kana ɲɛnɛmafɛn kɛ k'u ka siniɲɛsigi don galama la wa ko wulikajɔ bɛ kɛ u fɛ tuma bɛɛ ka jigin mille kɔnɔnaw la yaasa ka se ka taa yɔrɔw ka o la sanuya kɛbamete fan fɛ an bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka marabolo kibaruw la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda gawkaw ka kan mun bɛ ni o ye kande ye o kɛrɛfɛla ni a ɲɔngow sifinakaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka taa kan kɛrɛfɛlaw ka a furan ka binw ani tu tigɛ ka bɔ yen nɔ yaasa fintigilakaw bɛ se ka yeli kɛ cogo min na ni hakilina in bɔra coalition des anciens des mouvements et organisations de la résilience civile de Gao ni u b'a wele ko Kamorsi o maaw bolo ka sanga ni sibiri marisi kalo tile 28 u ye nin baara in kɛ yaasa ka kande dafɛla bɛɛ lajɛlen ka jiritu ani fo ka taa se bin kumabaw ka bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka yɔrɔ saniya k'o kɛ sifinakaw ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin fintigilakaw ma u ka wulikajɔ kɔnɔna la mayinakaw fɛ yen nɔ u ka kaburundo min bɛ mayinandi kɔnɔna la ko don nataw la u bɛna a lakoli baw a baaraw daminɛna ka ban o siratigɛ de la a baara nɔndɔnni kɛra sibiri marisi kalo tile 28 yaasa bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sifinakaw ani dugudenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ mayina ani a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na bafulabe o ni a ɲɔngow yaasa mayinandi u ka nin kaburudoba in ni o ye bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ ye ko maaw bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na bɛɛ ka se ka i ka contribution kɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa u ka se ka nin kaburudo in ko ni yɔrɔkɔrɔba don ka a lakoli yaasa a bɛ se ka sutura cogo min na segukaw bara kɛnɛ dɔ sigira sen kan ni o ye sidabana o kɛlɛli ye o siratigɛ de la ko sifinakaw ka kunnafoli di u ma u ka kɛnɛya kan o de kɛra nin baara in a kumakun ye ni o bɛ tali kɛ ka se ka joli sɛgɛsɛgɛ baaraw kɛ kunungo kari a baara kuncɛra segukaw bara yaasa sifinakaw bɛɛ ka se k'i hakili to nin bana in na baw ko nin bana in sidabana a ma ban a ka kan maaw ka u janto a la ani fɛlɛ minnu fɔra yaasa ka se ka an kisi ka bɔ nin bana in ma an ka se k'an janto la hakilina in bilala sen kan association grandir ensemble mali ale ni u jɛɲɔgɔn ni o ye au conseil national de lutte contre le sida olu ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la sankaw bara u ka dugu min bɛ ni o ye wɔlɔn ye wɔlɔnkaw ka journée communale o ye o sigi san ɛrɛmɛ k'a fɔ maa 400 hakɛ o de bɔra wɔlɔn buguda ani a dafɛ dugu n'o dɔ bɛ tali kɛ ɲenu tɔnɔ wesu fo ka taa se cɛgɛnana olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kunbɛn fɛn min ye ka bɔ 6 cercle kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ san yaasa u ka sifinakaw ka kuloni yɛlɛ mun bɛ kɛ o bolo ni o ye seko ni dɔnko kɛnɛ ye ka se ka taa o baara kɛ sankaw bara kɛnɛ mun n'a kɛra ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ ye fasoden ɲumanya ani fo ka taa se sigida ɲɛta sifinakaw bɛ se ka u nin dɔ la cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra gawkaw fɛ yen nɔ kɛnɛ dɔ sigira bɛn ni keleya kama kɛnɛ mun ni a kɛra kumaɲɔgɔn ye mara ani kunnafoli ka a baaraw kɛra ka sanga ni kunungo marisi kalo tile 29 ye ko yaasa bɛn ni keleya ka sinsin marabolo kɔnɔ a ka kan sifinakaw bɛɛ ka se k'i hakili to fasodenya ani fo ka taa se bɛɛ ka se ka o don i hakilina kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan an danbe kɔrɔ mun tun bɛ yen n'o dɔw bɛ tali kɛ mara ani fo ka taa se ka kunnafoli di maaw ma kunnafoli ɲumanw ani an ka don da kelen fɛ ka dabɔ da kelen fɛ o mun bɛ kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnkɔ mun bɛ na sigida kɔnɔna la k'o fɔɲɔgɔnw kɛlɛ ko ni bɛɛ ye i janto nin wale ninnu bɛ kɛ sababu ye bɛn ni keleya o bɛ na buguninkaw bara seko ni dɔnko kɛnɛ ni o ye biennale artistique et culturel ye ni buguni bɛ na o bisimila san 2027 la yaasa ka se ka biennale a taamasiyɛn mascoti ka a bɔ Tɔnbɔkutu k'a di buguninkaw ma ni o ye passation ye o baaraw de kɛra sibiridon buguninkaw bara kɛnɛ mun ni an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ka fara seko ni dɔnko maa caman kan Tɔnbɔkutukaw ka marabolo ɲɛma buguni marabolo ɲɛma bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa nin kɛnɛ ani buguninkaw bɔra ka caya u ka dolanci kɛnɛ na yaasa u bɛna ni seko ni dɔnko kɛnɛba mun kunbɛn 2027 kɔnɔna la ka se ka o baaraw kɛ keba an bɛ taa fan fɛ mun bɔra o kɛnɛ kan e yɛrɛ tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Asimu sara cameraman on bɛ asimu ɲɔfɛ sa mɔgɔ mɔgɔ ko k'i bɛ fɛ ka asimu ye i b'anw ye mɔgɔ mɔgɔ tɛ fɛ ka asimu ye i t'anw ye diɲɛ fara la kan ala k'an ka jamana suma asimu ko in an b'a la fɔ an kun fɔ an kan ala ye min dɔn wasara. Monsieur le ministre, Idance
Buguni. Buguni ka kano on b'a fɔ ngiri sɛnɛ. Ini sɛnɛ bi, ini sɛnɛ sini. Ni Ala ni kira jɛn'a ma. Baara min da donna Buguni bolo. I tɛ fɔ i jigi kɔ. Jamanakuntigi a tɛ fɔ a jigi kɔ. Gouvernement tɛ fɔ a jigi kɔ. Ala ni Buguni gouverneur ani Buguni préfet ani Buguni population bɛɛ lajɛlen barika kama baara nin a bɛ kɛ kunna wolo sugu bɛɛ lajɛlen Buguni yan. An b'o f'i ye. Monsieur le ministre, Buguni ye Mali région 15nan de ye. Mais Buguni ye Mali kɔnɔ région 4nan ye min jama de ka ca. Après Kayi, Kulikoro, Ségou, Buguni vient en 4e position en termes de la population. Donc Buguni tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ye yɔrɔ fitini ye Maliko la. Buguni tɛ yɔrɔ ye Mali jɔra yɔrɔ min kɔ o yɔrɔ tɛ Buguni ye. Buguni yani ka kɛ région ye Buguni ye Mali cercle 2nan ye. Depuis 1893 Buguni kɛra cercle ye après Bafulabe. Tubabu commandant 69 de ye tɛmɛna Buguni yan yani indépendance cɛ. Donc Buguni ye yɔrɔba ye yɔrɔ kɔrɔ don Maliko la. 2027 biennale organisation di Buguni ma bi ye o témoignage don dɔ de ye k'a yira Buguni région den bɛɛ b'a yira Mali population bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamana ye nin jɔyɔrɔ danaya min ta k'a d'u ma k'a yira o la k'a fɔ a diyara an ye et que an seko ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ pour que a ka se ka labɛn ka ɲa. Bon jeunesse jɔyɔrɔ ye mun y'a la qui part vraiment du biennale l'organisation même du biennale i tɛ se k'o fɔ cogoya si la n'i ma wele bila sifinnakaw ma. O de kama ci fɔra an ye an ka gouverneur bolo an bɛɛ de bɔra Buguni cercle 10 kɔnɔ ka se yan bi ka ni mɔgɔ ninnu kunbɛn ministre de la culture a n'a ka jama ni commission d'organisation fɛn o fɛn n'a sen bɛ don biennale in labɛnni na an bɔra ka na an se yan bi pour que fɛn nin bɛ se ka labɛn 2027 kɔnɔ cogoya min na ka o témoignage ninnu kɛrɛnkɛrɛnya k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na. Mascotte nana di anw ma Buguni yan bi biennale 2027 mascotte anw kɔni kuma tɛ anw da kuma t'an da ɲagari kɔ kuma tɛ an da a diyara an ye a bɛnna an ma sabu mun na an y'a laɲini biennale tɛmɛnen n'o kɛra Tɔnbɔkutu an y'a laɲini ko f'an ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Ala nana kɛ an y'o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔla o ɲagaɲaga b'an kan ka tila ka na fɔ ko biennale bɛna kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ en 2027 donc o ye ɲagaɲaga kelen ɲagaɲaga kan kuma t'an da an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de fo olu minnu ye nin hakilina ta k'a fɔ ko biennale bɛna kɛ anw fɛ Buguni yan o tuma na a diyara an ye a bɛnna an ma an bolo fila y'a minɛ. Bon mascotte nana Buguni nisɔndiya tɛ fila kelen y'anw ta y'an Bugunikaw ta ye bi m'an profite o la ka général Asimi Goyita n b'a fo a ye bonyaba min da Buguni kan vraiment a bonya diyara Bugunikaw ye a bɛnna Bugunikaw ma k'a ni ce fana b'a fɔ a ɲɛna Buguni bɛ yan ka dɛmɛ a la fɛn bɛɛ lajɛlen na an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini n'o ye Buguni société civile mankan ye. An bɛ gouverneur fo a ye Buguni cɛ n'a muso bɛɛ labɔ pour que ka biennale mascotte kunbɛn a diyara an ye foli fɔlɔ o ye an ka jamanakuntigi ta ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale de y'an ci a n'a ka premier ministre Gale général division Abdoulaye Maïga nin y'a kalo 3 ye Tɔnbɔkutu biennale kuncɛ don u y'a ɲini u y'a yamaruya ko biennale san wɛrɛ biennale ka na kɛ Buguni an bɛ jamanakuntigi fo a ko hakilina in na. Donc an nalen ni mascotte ye ka na o ci de lase an ni Tɔnbɔkutu gouverneur pour que ka na passation kɛ Buguni gouverneur ma mais foli filanan o ye Tɔnbɔkutukaw ka foli ye an b'u fo u ka baara ɲuman min tɛmɛna salon biennale kuncɛko ɲuman na an b'u fo u ye Mali bɛɛ bisimila n'i y'a jateminɛ biennale ɲɛnajɛ gansan tɛ fasoko de don kelenya de don a bɛ jamana kelenya jira a bɛ jamana sabatili jira a bɛ jamana seko ni dɔnko jira
a bɛ jamana segu dongo dɔnniya sabati denmisɛnninw na a b'a kɛ sigida bɛ walawala mɔgɔw denmisɛnninw ti bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ donc biennale ye fɛn ye jamana segu dongo jɔsenba de don mali kɔnɔ o de kama an bɛ Tombouctukaw fo an bɛna passage kɛ Buguni ma an b'a dɔn n'u ma tɛmɛ Tombouctou kan u tɛna dɛsɛ o la merci donc o kama an bɛ Bugunikaw fo parce que an y'a ye bi kabini Welesebugu u y'an kunbɛn cogo min na u y'an bonya a diyara an ye donc an b'u fo n'u ka wulikajɔ ye an bɛ dugawu kɛ biennale min bɛna daminɛ baaraw bɛna daminɛ Buguni yan ala ka kɛ ko sabatili ye ka kɛ ko sanuman ye ka kɛ sababu ye a kana ni bɛn jamana kɔnɔ a ka malidenw kan bɛn a ka malidenw ti don ɲɔgɔn na. Segukaw bara centre Corée ni o bɛ groupe Corée Art Culture kɔnɔna la olu ka san 2026 a baaraw ninnu dɔɔni kɛ rentrée culturelle kɛnɛ mun kan ni u ye baro kɛnɛ sigi ni o ye Corée baro ye ka kuma farafindenya lapasali ni o ye panafricanisme kan a tun bɛ cogo di kunungo a bilama ani a sininta baro mun ni a laɲɛnɛmayara Dawula Tegete fɛ ale ye sɛbɛnnikɛlaba ye mun bɔra kɛnɛ kan kɛba an tɛ fan fɛ ka jango lajɛ. Groupe Corée Art et Culture GCAC Seko ni dongo cakɛda ba mun sigimɛ Segukaw bara o y'u san 2026 ka taa bila san 2027 baaraw nun don baara mun n'u bɛna sigi bakurubaya la Seko ni dongo kalan ani fɛn kura dilan créativité k'a daminɛ ni kuma fo san labanw Segu bɛna kɛ Seko ni dongo duguba ye ni ka san kuncɛ ni festival belebeleba ye festival sur le Niger ta ko 22nan ɲina an ka baaraw nun doni n'an b'a fɔ ma rentrée culturelle n'o an ka groupe ka baaraw nun doni ye ɲina an kɛlen don ka baara caman de boloda i n'a fɔ an ka espace de sensibilisation ani mobilisation walasa an ka denmisɛnninw an ka funankɛninw jamana in kanu bɛ se ka don la cogo min na u bɛ se k'an ka seko ani dɔnkow dɔn cogo min na u bɛ se k'an ka danbew ani an ka maayaw olu bɛ se k'o dɔn cogo min na donc espace multipliera kosɛbɛ. GCAC ka rentrée culturelle kɛra ni Seko ni dongo kalan kɛnɛ belebeleba ye Corée baro mun laɲɛnɛmara kalanfa sɛbɛnnikɛla Dawula Tegete fɛ a ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ farafindenya lapasali panafricanisme a kunungo bi ta a n'a sini ta a bɛ fɔ min ma panafricanisme o ye tubabukan de ye mais panafricanisme bɛ mun fɔ a bɛ farafinw ka kelenya farafinw k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'u farafinw ka danbe n'u ka hɔrɔnya segin u ma n'u yɛrɛ tɛ parce que n'i ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma filɛ kabini yanni anw ka se nin waati ma i b'a ye k'a fɔ farafinw de kɛra siyaw ye minnu ye diɲɛ gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ siya tɔ bɛɛ kan k'a da ko caman kan donc ni an y'o de kɔlɔsi an b'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya minnu n'a dara kan n'a b'an kan hali bi a wulili tɛ kɛ ni farafinw yɛrɛ m'u bolo di ɲɔgɔn ma n'u ma segin u yɛrɛ ma sira dɔ fɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka danbe n'u ka hɔrɔnya a lasegin u ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ tɛ bon o dun fana tɛ se ka kɛ ni farafinw tora farafaralen bɛɛ b'i dan ma mais n'an farala ɲɔgɔn kan de an fanga bɛ se ka kɛ fɛn ye min b'a to a bɛ fɔ cogo min kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ. farafindenya lapasali panafricanisme yɛrɛ ye mun ye misali kan ka ta kan cogo mun sifinaka minnu kun taara baro lamɛn u ye faamuyali belebelebaw sɔrɔ o la ka bɔ kalanfa jolenw yɔrɔ cɛni yɛrɛ k'a fɔ ne ye faamuyaliba de sɔrɔ panafricanisme yɛrɛ kan n'o ye farafindenya ye k'an ka farafindenya sankɔrɔta k'an ka culture bila en valeur n ye min faamu Sozan ka kuma na i n'a fɔ an ka jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye a y'o jɔyɔrɔba fɔ an ye a panafricanisme ko la parce que n'i yɛrɛ dɔn mɔgɔ tɛ se ka i yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ye quoi. ma yɛrɛ la k'a fɔ groupe Corée Art et Culture ka rentrée culturelle a baaraw ɲɛmaya kun bɛ an ka Seko ni dɔnko minisiri ko in hakilina bɛɛ bɔra ale mun na Mamu Dafe ka lasigiden bolo. n bɛ foli bila maaba min ye nin tu tigɛ ni ale ye nin hakilina ta sɔrɔ k'a bila sen kan fo ka se bi ma n'o ye an ka ɲɛmaa ye n'o ye an ka minisiri ye bi n'o ye Mamu Dafe ye Seko ni donko ɲɛmaa don an bɛ foli bila a ma parce que an fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ ju bɔla ale de la. GCAC kumaga yɛrɛ k'a fɔ k'u ka saison 2026-2027 in kɔnɔ koba caman bɛna kɛ a la Seko ni donko
kalan dilanni nin bɛɛ lajɛlen dɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baara bolodalenw kɔnɔ. An bɛ to Segukaw bara groupe Corée Art et Culture u ka rentrée culturelle yaasa ka se ka dɔ fara a ja kan u ye concert belebeleba sigi concert mun ni dɔnkilidalaw ka bɔ Segukaw bara ani fo ka taa se Bamako kɔnɔna nɔ ani yɔrɔ caman na olu taara u bila u fila ni daba la i n'a fɔ Delphine Munkoro, Amadou Jara, Maïdou Agna ani fo ka taa se fɛn mun ye Segukaw ka rappeurs ma ni o ye Corée hip hop ye mun bɔra kɛnɛ ka keba an ka jango lajɛ. Concert ɲɛnajɛ dumanba de kɛra ka groupe Corée Art et Culture Segukaw bara u ka san 2026 baaraw nun donni lasewa kosɛbɛ. Concert mun kɛra nisɔndiya seko ni dɔnko ani ɲɛnajɛ sigilen kokura Segukaw bolo bawo maaw bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔni ka na concert duman in lajɛ kɛnɛ mun ka ni sorofe kɔnɔw suguya caman kun ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na wa Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ka ɲagaminen taamasiyɛn kun bɛ kɛnɛ in kan dɔnkilidalaw ka bɔ Segu kɔnɔ yan ani ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ olu nanu bila u fila ni dɛbɛ la. Delphine Munkoro ale ye maaw la nisɔndiya ka maaw la dɔn kosɛbɛ n'a ka bɔ dɔnkili ni bɔ fɔli dumanw ye. Kala se Corée mɔgɔw ma folikan in tɛ se ka ban dan tɛ foli in na n b'u fo de ka dugawu kɛ halisa Ala ka barika don ka événement bɛɛ la voilà parce que u b'an bɔ dibi la u b'an bɔ ɲɛnafin na u bɛ joie d'an ma public kɔni dan kun tɛ public la dan kun t'u la olu de y'a to spectacle in kɛra an sago parce que ni dɔnkilidala i ye dɔnkili da cogo cogo ni ɲɛ tɛ jama sewale na i ɲɛfɛ i tɛ content donc dan kun tɛ public la k'a yira ko Mali la an bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen voilà fulaw y'an denw ye donc ko in y'o de. Jamakulu mun y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na ɲɛnajɛba in na u ka taama ma k'u bolo nimisa ye bawo u nisɔndiyara ka sewa kosɛbɛ fɔlikan dumanw dɔnsen dumanw ka bɔ artisiw caman yɔrɔ. Vraiment an nisɔndiya bɛ kosɛbɛ ka na activité in na wa an b'a ɲini u fɛ u ka nin kɛ sa ka kɛ Mali région bɛɛ lajɛlen na sabu ka da kan ni siyaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka culture kɔnɔna na o bɛna ni bɛn ye dɔw nana ni bɛn ye dɔw bɛ se ka na ni keleya fɛnɛ donc o keleya o kɛ sababu ye kɛlɛ min b'an fɛ a ka se k'o ban kosɛbɛ donc an b'u o fo la kosɛbɛ donc ka continuer ka na activité nin kɛ kosɛbɛ o nisɔndiya de b'an na ka ɲɛsin centre culturel n'an terre culturel bɛɛ lajɛlen ma. Nisɔndiyaba de b'an na bon mun kɔni ye ne remarqué o ye premièrement mɔgɔ tɛ kuma ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ o y'an ka culture ye les bobos o ye ne marqué après les bambara aussi ça m'a beaucoup marqué vu que je suis à Ségou voilà je m'intéresse beaucoup à Ségou aussi donc olu fila bɛ ne marqué ani tɔ ninnu bɛɛ a tɔ bɛɛ fana ɲɛna. Tiɲɛna soirée in diyara n ye surtout tradition caman b'a la bɔbɔ ni bamanan foliw ɲagaminen ɲɔgɔn na tiɲɛna a diyara ne ye. Groupe Corée Art et Culture GCAC maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye tabilalen forobamugu la fo ka taa se san foroli ma kalo kalo jama bɛna ɲɔgɔn dalajɛ da ka gun kan Segu yaasa ka seko ni dɔnko sankɔrɔta o mun ni kalanw ani ɲɛnajɛ ni nisɔndiyaw bɛ k'a kɔnɔ. Yaasa ka dɛmɛ don Niger jamana ma Burkina Faso kaw bara maaw bɔra ka caya sibiri mars kalo tile 28 Place de la Nation na Ouagadougou yaasa ka taa yira diɲɛmaa la hakaja Union Européenne na ko o bɛ ka u da don Niger jamana wale mun na ni o bɛ ɲɛsin Niger jamana kuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka koɲɛ ma k'u ka ingérence ni u ye u k'u dabɔ jamana wɛrɛ koɲɛw la jamakulu mun sɛbɛkɔrɔbɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ u tɛ jɛn n'a ye fɛn min ye Union Européenne ye u ka se ka u da don Niger fo ka taa se AES kɔnɔna koɲɛw bɛɛ lajɛlen u k'u dabɔ o kɔnɔna la Niger jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ u fɛ bawo ko jamana kɔnɔ maa mun kɛn bɛ ka marifa ta ka u yɛrɛ lakana n'u b'u wele ko autodéfense maaw
ko wulikajɔ bena kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yaasa ka se ka u encadrer ka u fara fintigilakaw kan walima u ni fintigilakaw ka bolo ɲɔgɔn kɛ ka baara kɛ yaasa ka se ka jafara wale tigilamaw ka u kɛlɛ cogo min na a siratigɛ la a bɛ k'a fɔ ko buguda caman bɛ Niger kɔnɔ autodéfense maaw minnu kɛn bɛ ka u yɛrɛ lakana ka marifaw ta ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ k'u ka koɲɛw lakɔlɔsi ka organiser ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ yaasa u bɛ se ka fara jamana fintigilakaw kan ka jugu kɛlɛ ni mun bɛ fɛ ka na ni basigi cɛn ye ni o de ye bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ye keniyakaw bara kabi marisi kalo tile 6 keniyakaw fɛ yen nɔ sanlaw ta kɛn bɛ ka gɛlɛyaba lase keniyakadenw ma n'o kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 8 bɔnɛ ani na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko guwa 2,000 ani 7,700 olu de ye u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ ji ka cɛnni da ye n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛnna wa wulikajɔ bɛ ka kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don ni maa ninnu ma Centrafrique jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra a seginna ka kɛ jamanakuntigi a yɛrɛ sigiyɔrɔlabaw kalata jaabiw bɔli ka sanga ni masikalo tile 28 ye o ye sɛbɛya di jamanakuntigi ma a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka sanga ni bi tɛnɛdɔn de ye a kan ka kalika ni o ye ka serment prêter ka sɔrɔ ka baaraw daminɛ a ka maaw ni o y'a fɛnfɛnmaw ye u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka nisɔndiya u ye sɛbɛya mun sɔrɔ ka o fɛti kɛ o siratigɛ la u bɛ k'a ka ja n'a ka affiches ka olu gulon fɛn mun ye Centrafrique faba ani Centrafrique duguba kɔnɔnaw caman na Algérie jamana bɛ sangafo la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmakɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Liamine Zérouli ye ko ale bɔnɛna ale miniji dɔgɔyara ka sabu kɛ sibiridon marisikalo tile 28 ye a miniji dɔgɔyara k'a to san 84 na k'a kɛra u ka kɛnɛyaso mun na n'u b'a wele ko Mohamed Cheick ye jamanakuntigi kɔrɔ in a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko tasibila kɛrɛnkɛrɛnni jamana bɛɛ lajɛlen ye foroba tasibila tile 3 deuil national ko u bɛna o de kɛ jamana ɲɛmaw ye o de kɛ yaasa ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin jamana ɲɛma kɔrɔ in ale ma Indonésie jamana kɔnɔna la sifinaka ma 70,000 ni waati in na ko bɔlɔlɔ siraw tigɛ bɛ olu de la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sifinaka minnu ma san 16 sɔrɔ jamana ɲɛmaw ye k'a fɔ de ko bɔlɔlɔ bɛ ka u tiɲɛ a bɛ ka u bila kojugu ani u ka siniɲɛsigi a bɛ sɔn ka don galama la o siratigɛ de la fɛlɛ taara Indonésie ɲɛmaw fɛ ka se ka bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ɲɛsin sifinakaw ma minnu ma san 16 sɔrɔ Allemagne jamana ye Syrie jamana ɲɛma Ahmed Al-Shara ka a bisimila jamana ɲɛma mun ni ale bɛ ka wulikajɔw kɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn mun ye bamanciya wale ɲɔgɔnkɛwale maakɔrɔ don a si sanga bɛ san 44 na ale de ye Bashar el-Assad k'a ka fanga dafiri ni waati in na ka kɛ san 2024 ye ni waati in na a bɛ ka wulikajɔ ni taamaw kɛ yaasa ka se ka se jamanabaw ma boloɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ ani o jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ka o taama de kɔnɔna la ka se ka taa boloɲɔgɔnma kɛ ni jamanabaw ye ko a taara se Alimaɲikaw bara ka sanga ni masikalo tile 30 ye ani Alimaɲikaw ka chancelier Friedrich Merz ye ɲɔgɔn ye kɛ ni ka kuma ɲɔgɔn kɛ ko wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Amérique Israël ani Iran ka kɛlɛ yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko jiko kɛlɛ bɛ ka don o kadara kɔnɔna la bi bawo ko ka sanga ni Israël ye susuli kɛ Irankaw ka jisɔrɔ sira dɔ fɛ ko Iran ye tasarali kɛ nanzarala arabula jamana minnu bɛ yen nɔ ni o ye Moyen-Orient jamana caman ye olu ka jisɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ ko Iran bɛ ka i ɲɛsin olu de ma an bɛ don min na ko bi ka u susu ka sanga ni bi tɛnɛ marisikalo tile 30 ye Koweït kɔnɔna la u ka jisɔrɔ sira dɔ bɛ yen nɔ ko o susura ni ka maa 1 bɔnɛ ani na ka minɛn camanba ko o tiɲɛ o ko kɛ mɛ gɛlɛyaba ye jiko ka a gɛlɛya kosɛbɛ Koweïtikaw bara wa ko Irankaw u bɛ k'u ka wulikajɔw boloda ka ɲɛsin nanzarala jamana arabula jamanaw ni o ye pays du Golfe ye u ka taji sɔrɔ siraw ani fo ka taa se ji sɔrɔli o siraw ma o mun ko sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin ni jamana ninnu ma Iran ani Israël fo ka taa se Amérique u ka nin kɛlɛ in kɔnɔna la an ka wula in na kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce anw sugantila yaasa ka se ka aw kunnafoni k'aw la kunnasirilen bɔ kunnafoni lasiraw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.